Ni bamanankan kunnafoni kɛnɛ dayɛlɛnen Serifula télé studio fɔlɔ kɔnɔ Moribabugu. An ka foli ni waliɲumandɔn bɛ aw ye, aw minnu bɛ lajɛli la walasa kunnafoniw bɛ sɔrɔ Mali kun kan ani diɲɛ fan wɛrɛw kun kan, nin y'a tuma selen. Bi bamanankan kunnafoni n'a kumaba ye kelen. An ka jamanakuntigi El Hadji Ibrahim Boubacar Keita ka yamaruya kɔnɔna la Cour constitutionnelle maaw sigira ka bɛn ni utukalo tile 7 ye. O waliya mun kɛlen filɛ ni jamanadenw ka hakilina ye jumɛn ye o la. An ka ɲininikɛla Mariyetu Jalo ye ɲinini dɔ kɛ o ko kun kan, a bɛn'o jaabi sɔrɔ bi bamanankan kunnafoni n'a kumabaw la. Nin de ye bi bamanankan kunnafoni n'a kumaba ye mun bɛna walawala aw ye sɔɔni kɔnɔna la. Ka foli kurakura k'a ɲɛsin aw ma, jɛkulu min bɛ wele Alimatu Saadiya, o jɛkulu bolofara min bɛ Tamani kɔnɔna la, olu taara bɔ Mali silamɛw ka jɛkuluba, au Conseil islamique Maɲema, groupement des leaders spirituels musulmans du Mali Maɲema, alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ, an karamɔgɔ Seydi Sherif Usman Madani Hayidara la a ka Tamani ziyarataga okumu kɔnɔna la. An b'a ladɔnniya k'a fɔ jɛkulu yi ka nin baara in kɛra jɛkulu ɲɛmaaba ɲɛna n'o ye Madame Hayidara Alimatu Dagamayisa ye. Buya Kulibali ka sɔrɔlen don, Kafunɛ Bacili bɛ ɲɛfɔli kɛ a ko kun kan. Ka sangani ni ŋaniya jira bɔnye ye tɔnden musoba nunu ka bɔ Tamani ni a dafɛ dugu la ka fara Faba Bamako kan walasa ka se ka fara ɲɔgɔn kan ka na wale ɲuman dɔn ka bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin Mali silamɛtɔn Haut Conseil islamique du Mali Maɲema ma, an fa ani an karamɔgɔ a Seydi Sherif Usman Madani Hayidara ma. An kɔni bɛ dugawu kɛ karamɔgɔ Ala ka sija ni kɛnɛya d'a ma ani labanko ɲuman. Tɔnden nunu an b'u fo k'u barikada. Ne de bɛ taama u nɔfɛ. Mɔgɔ ninnu musokɔrɔbaw b'ara, cɛkɔrɔbaw b'ara. Ni zeriw ma su u bɛ bɔ, ni zeriw ma tile u bɛ bɔ. Vraiment o bonya o ye ne fa dantɛ bonya in na. Tandi Alima yɛrɛ an b'a fo k'a barikada. Dantɛ tandi Alima na. Depuis ne ye tilemakɛ daminɛ yan fo ka n'a bila sisan na, a jɔmɛ ni anw de ye. Tarawelelaka kasa bɛ diɲɛ na mɔgɔ mɔgɔ ra, a jɔmɛ ni u ye. An b'a fo k'a barikada. A n'an jɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen. Dantɛ karamɔgɔ a dara yɛrɛ la dɛ. A y'a seko bɛɛ kɛ anw tamaninkaw ye. Ni min kɔni kɛra a ma fitiri wale i y'o y'i yɛrɛ la. Tɔn in nisɔndiya ne se k'a fɔ k'a s'a dan na. N'aw yɛrɛ y'an karamɔgɔ ye bi o nisɔndiya o ka bɔ kosɛbɛ. O tɛmɛnen kɔfɛ ka tɔndenw ye anw ɲɛ kɔfɛ k'olu bɛɛ jɛrɛlen don k'anw jɛrɛla anw nana sigi an karamɔgɔ kɛrɛfɛ o n'a a ka du kɛrɛfɛ o ka denbaya ra a nisɔndiya bonyana an ka kosɛbɛ. Anw bɛ Ala barikada ka Alakira barikada k'an karamɔgɔ barikada k'an ka denfa barikada ka sirifi cɛman n'a musoman k'a bɛɛ barikada ka karamɔgɔ n'a muso bɛɛ barikada k'a denw bɛɛ barikada. Ala kɔni ye nin nɔgɔya anw ma. Ya Rabi an ka alijinɛ an'an ka diɲɛ Ala k'a nɔgɔya. An b'a ladɔnniya k'a fɔ jɛkulu in bolofara cogolen don Mali jamana fan bɛɛ lajɛlen kɔnɔ, marabolo kelen kelen na ani diɲɛ fan wɛrɛw. U ka laɲini fanba ye fɛn min ye ka se ka baara kɛ ni u ka ɲɛmaa musoba kun tilenna ye ani u ka laɲiniw ye. Hayidara tanti Alimatu Dagamayisa alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ furumuso o min kɛlen don k'a ka ɲɛnɛmaya baaraw bɛn kira bɔnnaw kanu jirali ma. Tɛ kɛ Ala fɛ tant que ni ma kɛ Ala kira mɔdenw fɛ n'o de Hasanu ye. Tɔn in ma sigi kun wɛrɛ si kama fɔ an bɛ Ala fɛ an bɛ kira fɛ an bɛ Ala kira bɔnnaw fɛ. Tɔn in sigi kun ye nin de ye. C'est pour cela tɔnden bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan maa caman de don, maa kɛmɛ yirika caman de don, maa ba caman de don ka nin tɔn in créer ko san o san an bɛ nin kɛ. O de vraiment an nisɔndiyara an content-na. An nisɔndiya baara bɛ an tɛ se ka min fɔ ka s'a da la. Kɛnɛ in kɛra hukumu ɲuman ye k'a ka se ka kɛ n'a ye tɔ bɛɛ lajɛlen na ni ka ko tɔ y'an ka bonya ni Serifula denbaya yeli ye kɛnɛ kɔnɔ ka fara jɛkulu in denfa ani maaba caman wɛrɛw kan. Alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ Mali silamɛtɔn Haut Conseil islamique du Mali Maɲema, Mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali Maɲema kɛlen kɔfɛ ka kɔrɔfɔ ta. A ye foli kɛ ka ɲɛsin tɔn in ma ka da u ye bonya ni karama ni kanuɲɔgɔnya min ta ka ɲɛsin ale ma ka labana ka jija ni timinandiya laɲini tɔn in fɛ u ka cɛsiri n'u ka wulikajɔ baaraw la kanuɲɔgɔnyaw jiralen kɔfɛ ani kɔkɔrɔmadonni wale jiralen kɔfɛ tɔn in na alisilamɛya donkan baya layidu 6 tali kɛra ka kɛnɛ kuncɛ. Ni kira Muhamadu ye bila baara ɲuman min na n b'a kɛ. Ayiwa Ala k'a minɛ Ala k'an s'a kɔrɔ. Amina yarabi. Ali bi an bɛ to Tamani kɔnɔna la, Tamani kɛrɛfɛ dugu dugutigiw
ka fara dugudenw kan olu kɛra jɛkuluba ye ka taa bɔ Mali silamɛw ka jɛkuluba au Conseil islamique ma ɲɛma groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an karamɔgɔ Seydi Sherif Usmane Madani Haidara la u ka nin bɔnɲɛ bɛ bila mina min kɔnɔna la o de ye olu minnu bɛ bɔ kɔnɔ kelen na ka se k'u ka balimaya sinsin hali bi Buya Kulibali ka sɔrɔlen don Kafunɛ Bacili bɛ ɲɛfɔli kɛ a ko kunkan. Nin bɔnɲɛ min ni a ŋaniya sirila k'a labɛn Aba Goyita fɛ alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansari Bureau National tɔnden do wajulikɛlaw ka komite kɔnɔ bɔnɲɛ in yɛrɛ laɲini ye fɛn min ye ka se ka na foli ni waleɲuman dɔn ani k'u ka layidiw ni kanuw kurakuraya ka ɲɛsin an ɲɛjɔyɔrɔ a Seydi Sherif Usmane Madani Haidara ma ka da ka cɛsiri baaraw la minnu bi kɛ alisilamɛya diinɛ dɛmɛli la ani ɲɛtaa sira bɔko ɲumanw na sɔrɔ siraw bi se yakubaya cogo min na Tamani arrondissement Mumɛ kɔnɔ Jekuna dugu Sungala Polonci Nimbugu Denenkura ni Fuga olu bɛɛ lajɛlen tɔgɔlamaw de farala ɲɔgɔn kan ka se ka dugu ninnu jɔyɔrɔ fa kɛnɛ in kɔnɔ min laɲini kun ye kanuɲɔgɔnya jirali ye karamɔgɔ Haidara la ani k'a kɔkɔrɔ don a ka se ka an dabama ka silamɛya diinɛ lase ka se kuntagala jan sɔrɔli ma. Mɔgɔ ma Haidara lamɛn ni faamu lamɛn n'a ye a b'i diɲɛ dilan i ka kan ni min ye diɲɛ latigɛ la ka se ka diɲɛ latigɛ nɔgɔya la wasa la i suturalen ka sɔrɔ i ma malo hal n'a bɔra Ala ko sira kan n'a nana maaya kɔnɔ Haidara ye sira min jira ni mɔgɔ min y'a lamɛn ni faamu lamɛn n'a ye i b'i ka tata sɔrɔ k'i ka diɲɛ dilan Haidara ka kumakanw na o siratigɛ kan anw y'a lamɛn ni diinɛ lamɛnni ye ka se ka kisi sira sɔrɔ ni ɲɛnamaya in Ala ye min laɲini an fɛ n'o ye ka ɲɛsin Ala ma ka Ala ta k'a kɛko la ka hakɛw kɔlɔsi ka danw bonya u bonya cogo la an y'o sira minɛ an se ye min ye fana dugumɔgɔw ladelen n'u bilasirali la an b'o baara kɛ o la an y'a jira dugumɔgɔw la Haidara ko ye hɛrɛ de ye hɛrɛ min Ala y'a ni anw na anw de ka duguma don anw de sigiɲɔgɔn don o la ni seliw sera an ka jɛ an ka fara ɲɔgɔn kan bonyatigi don karamatigi don an kana foli kɛ a la ka duwawu ɲini a fɛ a ka duwawu k'an ye a k'a k'an ka dugu ye k'a kɛ jamana ye a k'a kɛ diɲɛ silamɛ jamana bɛɛ ye a n'an bɔnnaw. Anw muso kuma tɛ anw da o Haidara de kɛra sababu ye ka anw ko k'an jɛ k'an saniya k'an di an cɛw ma. Basa anw burusi kɔnɔ musow Haidara ne kun tɛ anw ni kun tɛ arijinɛ kura wallahi de y'an cɛw k'an bolo jamanari ye wallahi Haidara de y'an cɛw k'an bolo sanu ni wari ka valeur k'ara ka d'an ma Haidara ni ne ko n b'e fo su in na n bɛ siyara n tɛ se ka tila a la o. Duwawu don kɛra kɛnɛ in kan ka ɲɛsin Alama hinɛna Binɛfu Fofana ma Denenkura ka den do min y'a ni n'a ka nafolow di silamɛya diinɛ kɔrɔ tali la alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ kɛrɛfɛ ka se k'o dɛmɛ ɲɔgɔnya baara ɲuman in kɛli la. Ne nisɔndiyalen don kosɛbɛ karamɔgɔ ka anw bisimila a diyara an ye kosɛbɛ a nisɔndiya an tɛ se k'a fɔ ka se a dan na fiyewu an bɛ karamɔgɔ fo k'a barikada k'a waleɲuman dɔn an bɛ duguden bɛɛ fo k'u barikada k'u waleɲuman dɔn u sera ka nin baara ɲuman in min sigi sen kan ka se k'a kɛ kulu sanatin san o san u ka se ka nin baara in kɛ a diyara an ye kosɛbɛ a bonyana ma a nisɔndiya bonyana kosɛbɛ. Kabini don min ni Aba nana baya kɛ karamɔgɔ bolo a ko nin dɔgɔnin ye i n'o ka bɔ ɲɔgɔn kalama fɔ bi Ala sɔnna ne ni Aba bɛ ɲɔgɔn kalama a ma kɛ kanu wɛrɛ ka dɛ Ala kanu don ani Haidara kanu o la Ala kira ka kuma dɔ sallallahu alaihi wasallam a ko almaru ma man ahabba qauman fa huwa minhum ko adamaden i ni jamakulu de bɛ wuli i ye minnu kanu ko ni ye jamakulu min kanu i n'olu de ye ɲɔgɔn jɛɲɔgɔn ye o la Haidara jɛɲɔgɔnya an b'a dɔn an jigi ti tiɲɛ o na fiyewu an tɛgɛ bɛ Ala ka kira bolo o la an y'a ɲini Ala fɛ aw ni anw Ala k'an bɛɛ tɛgɛ di karamɔgɔ ma a k'an di an mɔkɛ ma Ala k'o kɛ an jigi b'o kan an jigi ti tigɛ o la fiyewu o la an bɛ se ka min fɔ aw ye a ye sabali a ye bɛn a ye ɲɔgɔn minɛ a ye kɛ kelen ye. Alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ Mali silamɛtɔn Haut Conseil islamique du Mali ma ɲɛma Mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma an fa ani an karamɔgɔ a Seydi Sherif Usmane Madani Haidara a wasara kosɛbɛ ni a balimaw ka nin bɔnɲɛ in ye a ye waleɲuman dɔn foli kɛ ka ɲɛsin sinjiw ma ka da u sen bɔli la u kɔnɔkɔrɔ ka n'u ɲɛ da u dɔ kan o min ye an kuntigi Muhamadu kisi ni nɛɛma b'a ye ale ka baara ɲuman laɲinini ye sinjitugu binakun kan kɛnɛ wasalen kan baaraw kun cɛra ni alisilamɛya donkan baya layidu wɔɔrɔw kurakurayali ani a tali ye ni ka sɔrɔ ka kan bɛɛ da an dabama bi se k'u ɲɛ jira ka san wɛrɛ nataw kɔnɔ cogo min.
bɔnye in sen fɛ an karamɔgɔ Seydi Sherif Usman Madani Haidara ye laseli minnu kɛ an ka ɲɛmadɔw fɛ. Nin kɛnɛ in kan an bɛ salamu di an balimaw ma k'a fɔ salamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatu. Dugutigi an b'a ka salamu segi ani alimami u ka dakurunya fila an ka foli b'u ye. O kɔfɛ an balimamuso min kumana an ka foli b'a ye. O kɔfɛ Aba Koyita dakurunya fila min nɔgɔyara ma a y'o de fɔ. Ninnu bɛɛ sara bɛ Ala de bolo ka bɔ a sigiyɔrɔw la nin yɔrɔ jan ninnu na ko a bɛna a ɲɛda garibu kan ni kɔrɔ b'o la a bɛ kanu de kofɔ. Kanu o de ye diɲɛ sigi ka kisi lahara kanu de b'a kɛ. Ala k'an kanu. Aba an tɛ se k'a fɔ an bɛ kuma e kan bi sabu e n'an bɛ jɛ don min na o y'a sɔrɔ yɔrɔ ka kalan e mago ma kɛ kalama in na. O cɛw caman bɛ yen a sara bɛ Ala bolo an tɛna foyi fɔ e ma mais an balima minnu bɔr'u sigiyɔrɔw la ka na an b'a ɲini Ala fɛ u ni hami o hami nana dilaba foyi t'a la Ala kɔ Ala k'a dilan n'u ye. U nana min sɔrɔ an yɛrɛ la yarabi u kama Ala m'a bɛɛ dilala ka bɔ i ka so k'a fɔ i bɛ t'i ɲɛ da i silamɛ ɲɔgɔn kan Ala kama. Alakira sallallahu alaihi wasallam hadisa in ye fila ye. Kelen ko iji ko 100 o de baraji bi ye ka bɔ i ka so n bɛ taa ɲɛ da karisa kan Ala kama ko hiji ko 100 o de baraji bi di ma. Alors o ye n bɛ taa ɲɛ da n silamɛ ɲɔgɔn kan Ala kama nka n bɛ taa ɲɛ da karamɔgɔ dɔ kan Ala kama o hakɛ Ala de b'o dɔn. Mana n bɛ fɛ k'a fɔ ye a ka nin taama in a ma bɔnɛ. Alakira kuman'a kan sallallahu alaihi wasallam yan'a ka se aw ma. Mana aw sara bɛ Ala de bolo. An balimamuso ka kumaw an y'u mɛn an y'u faamu ani min jara n'o ye binafu ye o de ka gɛlɛn mɔgɔ dɔ bɛ se ka Ala kanu ka kɛ Ala fɛ nka hali i wolodenw i bɛ dɛsɛ u la. Mais binafu ale ba ye an kanu de ne y'a ba dɔn ka sɔrɔ n ti binafu dɔn k'a ta o don na musokɔrɔba in ye min deli Ala fɛ a ko Ala kana foyi bɔ ale la min tɛ Hayidara fɛ. Ala y'a ka dugawu jaabi dɛ. A ye den o den wolo a bɛɛ kɛra Hayidara fɛ. Binafu k'a fɔ karisa ka souvenir dɔw bi jigin mɔgɔ kɔnɔ hali n'a balolen don ni n'a ka jan hali ni n'a ka sɔrɔ a ka ko dɔw bi jigin i kɔnɔ. Binafu kun ye kamalen ye lɛdutigi kun don. An ka jamanakuntigi El Hadj Ibrahim Boubacar Keita ka yamaruya kɔnɔna la Cour constitutionnelle maaw sigira ka bɛn ni utukalo tile 7 ye. O waleya mun kɛlen filɛ ni jamanadenw ka hakilina ye jumɛn ye o la. An ka ɲininikɛla Mariyetu Jalo n'a ka jatala Abdoulaye Sogodo ye ɲininkali kɛ Bamakɔ kaw la Bamakɔ bɔlɔbɔlɔw kɔnɔna la an ka ɲɛmaadɔw fɛ. Manasa Daɲogo ale ni a baarakɛɲɔgɔn kɛlen ka walan sɛmɛ semaine damadama o kɔfɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la utikalo tile 7 san 2020 yamaruya sɛbɛn bɔra k'a yira ko Cour constitutionnelle mɔgɔ 9 olu nomela ka bɛn ni CEDEAO ka laɲini ye. A jirala k'a fɔ Cour constitutionnelle maaw faleni o bɛ dɔbɔ futinɛ la. A yirala k'a fɔ fana Cour constitutionnelle ale k'u nɔba bɛ Mali crise in na ka da député kalafili tɛmɛnen jaabiw kan. O de nana kɛ sababu ye sa mouvement minnu bɛ sen na n'olu y'a laɲini président Ibrahim Boubacar Keita a ka walan sɛmɛ. Bi maliyɛnw b'u yɛrɛ ɲininka
Cour constitutionnelle kura min ni a maaw sugandila u ka baaraw taabolo bɛ na kɛ cogo di laɲiniw ye mun ye bɛɛ bɛ se ka segin ka na an ka jamana kɔnɔ cogo di n'u ka baaraw ye. Cour constitutionnelle sigili a diyara an ye kosɛbɛ surtout an sifinnaka minnu wulila kuma dɔw la ka jɔyɔrɔ fa Mali basigili baaraw la donc Cour constitutionnelle ka sigi a diyara an ye kosɛbɛ parce que a bɛ gɛlɛya caman bɔ an ka gɛlɛyaw la parce que n'i y'a ye kalafili tɛmɛnen ma walima kalata kɔlɔlɔ min wulila o kɔfɛ o kɔlɔlɔ wulila Cour constitutionnelle ka ko de la n'o ye Manasa ka nomination ye donc ni o bɛɛ wulila ka bɔ yen maakuraw ka sigi an ka danaya kuraw da u kan u ka se ka jamana in bɔ an bɛ dingɛ min kɔnɔ an ka se ka bɔ dingɛ kɔnɔ pour que jamana ka se ka sira ta sa sira min ye yiriwali sira ye n'a bɛ fɔ o ma développement an ka bɔ nin kɛlɛ in kɔnɔ parce que bi an bɛ yɔrɔ min jamana coronnen don kɔrɔyanfan t'an bolo camancɛ minɛnen don Mali yɛrɛ tɔ ye Bamako ye donc n'a ye Bamako bila sira dɔw kan a bɛ ko gɛlɛya an bolo kosɛbɛ donc an bɛ mun ɲini maaw fɛ maa minnu wulilen bɛ ka jɔ an ka sabali nin wagati la gɛlɛya bɛɛ tiɲɛ don mais an ka sabali nin wagati la maa kura minnu taara an ka danaya da u kan sa an ka se ka continuer nin baara ninnu na pour que Mali bɛ se ka basigi sɔrɔ. Bon ne kɔni ka ala deli ye min ye mɔgɔ minnu bɛna sigi u ka baara kɛ jamana ka ɲɛtaga an bɛɛ ka ala deli o de ni jamana in sera ka taa ɲɛ jamana kɔnɔdenw dɔrɔn tɔgɔ tɛ fɔ minnu y'a baara kɛ olu bɛɛ tɔgɔ bɛ fɔ ne ka ala deli ye min ye an ka hɛrɛ bɛ min na ala k'olu nata an kunna quoi. Vraiment on veut un changement de quoi jamana ka se ka changer hɛrɛ sababu ɲumanw ka na an ka bɔ nin situation in na vraiment bɛɛ degunnen don bɛɛ tɔɔrɔlen don an t'a dɔn an bɛ min yɛrɛ kɛ bilen y'a ye bon an bɛ ala de deli kura min sigira ala k'o fana kɛ an bolo si ani kɛnɛya ye ka na ni sababu ɲumanw caman ye jamana ka se ka falen ka bɔ nin situation in na vraiment an bɛ ala deli ala k'a ɲɛ ka d'a ma u k'u jija jamana in kalifalen n'u la quoi vraiment jamana in kalifalen n'u la se t'an ye dabari t'an ye an kɔni ɲɛ bɛ olu de la. N'i ye assemblée président lajɛ bɛɛ bɛ k'ale conteste cogo fasuguya dɔ la mais ale ka mɔgɔ saba in est ce que a tɛna ka na kɛ ko wɛrɛ fana ye mɔgɔw fana bolo tuguni ne kɔni ka hakilinaw ye o fanfɛla la mais mun kɔni ye tɔw ye kɔni vraiment an b'a f'u ɲɛna vraiment u k'a lajɛ u ka se ka baara minɛ ka se ka baara kɛ cogo min na walasa jamana bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogo min na ko in bɛ yɔrɔ min na sisan vraiment an k'a kɛ maliko ye an ka yɛrɛ ko yɛrɛ bila ni mun bilala mun na o tigilamɔgɔw k'o minɛ seere la ka se k'o kɛ cogo min na walasa jamana ka se ka fɛn parce que n'i y'a mɛn cour constitutionnelle kɛlen don komi n'a fɔ ale de bɛ jamanadenw ni état cɛ donc n'ale fana donna fɛn fana kɔnɔna na vraiment a bɛna problème ba de poser o la quoi. Bon message min bɛ ne bolo ka ɲɛsin maliden bɛɛ ma o tɛ dɔwɛrɛ sigi ka fɔ an ka ɲɔgɔn lamɛn maliko in na cogo min na k'u bɛ se ka basigi cogo min na maliyɛnden an bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ Mali in dɔrɔn de b'an bolo fɛn wɛrɛ fana foyi t'an bolo ni Mali tɛ donc sigi ka fɔ yɔrɔ kari yɔrɔ fɛn ni si tɛ foyi ye ni bɛɛ bɛ tila ka bɔ an yɛrɛ de kunna. wele bilala maa 9 minnu ma 7 sugandila président Ibrahim Boubacar Keita fɛ olu ye Aser Kamate ale ye magistrat ye Amadou Ousmane Touré ale fɛnɛ ye magistrat ye maître Doucouré Kadija Traoré ale ye avocat ye maa 7 minnu n'olu sugandira assemblée président fɛ olu ye maître Maliki Ibrahim ale ye avocat ye madame Ba Awa Tumaɲɔ ale fɛnɛ ye magistrat ye monsieur Beyla Ba ale ye magistrat ye min bɛ sɛgɛn lafiɲɛbɔ la magistraw ka jɛkulu min bɛ yen n'a bɛ f'a ma conseil supérieur de la magistrature ale fɛnɛ ye mɔgɔ 3 di kɛrɛnkɛrɛnniyala Demba Tall Mohamed Abdourahmane Maïga ani madame Jɛnɛba Karambɛta olu bɛɛ lajɛlen ye magistrat ye. I n'a fɔ laadalako la sigida 5nan sigida ɲɛmaaw bɛ tileyɔrɔ dun kɛnɛ dɔ sigi u ni kunnafonidilaw ni ɲɔgɔn cɛ u y'o laada lakilen ka bɛn ni sibiri don utukalo tile 8 ye dunanjigiso hôtel Olympe la Bamakɔ kɔnɔna la kɛnɛ kan Sirifula Jabaramuso tɔgɔ la Samayira Sanduga ani Numu Kone tun bɛ an ka ɲɛmaadaw ka sɔrɔlenw fɛ. Bamako yɛrɛmarakafo 5nan marali baaraw kalifala o la ka bɛn ni desanburu kalo tile 19 san 2016 ye ka sanga ni maire kalafili min kɛra novembre kalo tile 20 san 2016 ye o don ni bi cɛ monsieur Amadou Ouattara a n'a ka conseillers kuma filama fɔ o fɛ baara ka kɛ ka sigida yiriwa sigida denw ka se ka nɛɛma sɔrɔ jɛlenya kɔnɔna na ka sanga ni o de ye a bɛ to ka ni baara ninnu labɛn walasa ka kunnafoniya jɛlen ta k'a di kunnafonilaselaw ma ka sanga ni kɛwale min kɛra o fɛ. N'i ye maire ta k'a to a yɛrɛ ma i m'a dɛmɛ a ka gɛlɛn bilan ka se ka kɛ anw tɛ fɛ a laban bilan ka kɛ an ka sɔrɔ ka ɲɔgɔn jalaki an ko kalo 6 an sera ka mun kɛ o ka lakali
n'an dɛsɛra mun fana na o ka lakali ni mun ma ɲɛ an bolo fana a mɔla t'an na a ka fɔ an ye pour que an ka se k'an kɔ pour que dilanni bɛ se ka ɲɛ cogoya ma an ka se ka tubabu b'a fɔ o ma ko redresser le tir an ka se ka o redresser pour que bilan bɛ kɛ waati o waati o ka sɔrɔ awa bɛɛ nimisi ka wasa donc an bɛ o baara de kɔnɔna na depuis an y'a daminɛ nin y'a siɲɛ 7 ye an bɛ k'a kɛ. Kɛnɛ in bɛ sigi kalo wɔɔrɔ waati kɛrɛnkɛrɛnnen de do a fɛ da ka se ka don kɛwalew la minnu sera ka fori o fɛ. Awa an ye dɛmɛjɛkulu sɔrɔ la rue 342 à Sabalibugu 25,000 bɛ don o la mairie yɛrɛ ka 5,000,000 b'o la population tɔgɔ la. Awa an y'a fɔ ye an ye dɛmɛjɛkulu dɔ fana sɔrɔ n'a bɛ fɔ a ma SADEV Mali olu fana o ye 16,000,000 don latrinu na an ye olu sera ka réhabilitation kɛ ka latrine dɔ jɔ ani kɔrɔlen minnu bɛ yen minnu kun tiɲɛnen don k'olu dilan 16,000,000 an yɛrɛ sera ka ekɔliso Donzonbugu 12 millions k'o bɔ mairie kɛsu la an y'o clôturer awa ekɔliso dɔ bɛ Kalaban Sud Extension n'aw sera bi a b'a sɔrɔ mur bɛ ka clôturer mairie de bɛ ka 13,000,000 o de bɛ ka don a la. Ka sanga ni nin kɛwalew ninnu bɛɛ lajɛlen ye monsieur le maire y'a yira k'a fɔ dɔ kɛra nka hali bi caman bɛ kɔ o la ale tɛ se k'a fɔ a nimisi wasara nka baara min kɛra olu fɛ kɔnɔdimi tɛ ɲɛdimi de don. An b'a fɔ an b'an seko kɔnɔna mais est ce que an nisɔndiyalen don an bɛ se k'a fɔ an hakili la an kan ka se yɔrɔ min na halisa tɔ b'a jɛ mais k'a dɔn k'a fɔ ko mun kɛlen don n'a ka di mɔgɔw ye o ye ka se population yɛrɛ ma ka olu yɛrɛ ɲininka an taabolo la n'o tɛ a man d'an ye an ka bila u ɲɛ parce que an bɛ ka baara kɛ olu de tɔgɔ la ni mɔgɔ y'i bila ci la o de b'a fɔ a ɲɛna ou bien a b'a fɔ a ma ɲa. Fasoden ɲumanya kɛwale min kan ka kɛ sigidadenw fɛ o kɔfɛ bonya ni makama ka ta ka kɛwalew sɛgɛrɛ minnu sera ka matarifa yɛrɛmarakafo ɲɛmaabaw fɛ o bɛ kɛ sababu ka dɔ fara sigida yanga ni a yiriwali kan. Laɲini belebele ye mɔgɔw ka se ka wuli u yɛrɛ ma k'u ka taxi sara n'an y'o sɔrɔ a la dɔrɔn o kɔrɔ ye ko on est dans le bon sens bon mais laɲini kɔni ye mun ye commune cɛ n'a muso bɛɛ k'i sen don a la laɲini o de ma sɔrɔ fɔlɔ. Sanga kelen tasi bila k'o ta k'o ɲɛsin Adama Jara mɔ Ala ka wele sera o min ma ni waati in na ni a kun bɛ baara kɛ kunnafoniiko bulon kɔnɔna na commune 5 yɛrɛmarakafo kɔnɔna na 4e addition ni 5e addition yirali maaw na olu minnu nana bila maa wɛrɛw nɔ na baw maakɔrɔ minnu kun bɛ yen olu kɛra wasadenw ye wasanbulon kɔnɔna na ni ka sɔrɔ ka kɛnɛ in sɛbɛkɔrɔ yakubaya ni mifɛn dumanw jiridenw ani dumuni nasuguyaw caman o min y'a to nɔnkɔn kuru ni dawa ma kɛ maasi negela ye olu kɛra sigi in kɛwale kumabaw dɔw ye. Comité national olympique ye ɲɛma kura sɔrɔ Habib Sisoko kɛra a ɲɛma ye san 4 kɔnɔna la an b'a ladɔnniya k'a fɔ o kɛra u ka ɲɔgɔn kunbɛba dɔ senfɛ ka bɛn ni sibiri don utu kalo tile 8 ye dunanjigiso hôtel de l'amitié de Bamako la Boubacar Traoré ani Seydou Ɲare tun bɛ Serifula Jabaranso tɔgɔ la. Fédération sportive bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn Mali kɔnɔ u y'u ka danaya da ko kura Habib Sisoko kan a kɛra assemblée générale dɔ sen fɛ min bɛ tali kɛ mandat kura sigili la san 4 bɔɲɔgɔnko o dira a ma ko kura wa assemblée in yɛrɛ labɛnna cogoya min na min ye ko ɲɛmaaw ye u da don la k'o walawala. Assemblée générale ye fɛn min ye ka kunnafoni di mɔgɔw ma baara min kɛra ni mɔgɔ y'i élu tuma min k'a fɔ ko e ye président ye ka san 4 kɛ diyagoya f'i ka mɔgɔ wele tuguni ka f'u ye baara min kɛra ani min ma se ka kɛ mun de y'a kɛ ou bien mun de y'a bali donc o de kama assemblée générale o ye obligatoire ye an ka texte kɔnɔ statut ni règlement ani charte olympique assemblée c'est obligatoire donc d'abord Mali chaque année san o san an bɛ assemblée kɛ pour que ka kunnafoni di fédération ma an ye min kɛ comité exécutif ye min kɛ ensuite tous les 4 ans, c'est-à-dire chaque 4 ans, il faut faire une assemblée générale élective. Donc, le bureau élément, le kurata, ou bien nous y baranyumanke, ou nous y reconduire. Donc, au l'assemblée générale quadriennale élective.
donc san naani dafara donc jagoya comité exécutif ka assemblée générale wele donc président Habib aye mogo wele ka bi pour que ka fuye bara min kɛra Habib Sissoko n'a a jɛɲɔgɔn u y'a yira k'a fɔ u bɛna baaraw kuraw boloda min b'a to kɛrɛnkɛrɛnnenya la comité national olympique sportif a bɛ se ka dɔ fara ka baara yakubaya kan an ka farikolo ɲɛnajɛ nasira kan. Ni danaya dar'i kan o kɔrɔ k'i ka dɔ fara i ka cɛsiri kan parce que adamaden ni maa ye danaya d'i kan o kɔrɔ k'a jigi b'i kan donc anw bilalen nin kulu kɔnɔ sisan nɔ c'est pour aider d'abord notre jeunesse c'est pour aider notre sport donc i tɛ se ka nisɔndiya ko danaya minɛ k'i t'o minɛn fa donc ne b'a ɲini ala fɛ o danaya kura min dalen filɛ an kan nin ye an ka o minɛn fa walasa an ka sport ka se ka taa ɲɛ an ka jeunesse ka sanayɛlɛn ka kasabi ɲini ka di fédération ma u ka se u bɛ championnat ni coupe minnu organiser pour la promotion et la vulgarisation de leur discipline o ka se ka san sɔrɔ ka fédération dɛmɛ u bɛ baara kɛ yɔrɔ minnu na n'o y'u ka terrain d'entraînement n'u ka aire de compétition ye o ka se ka bila norme na et enfin ka fédération dɛmɛ u ka encadreur minnu bɛ cɛsiri la su ni tile ka denmisɛnninw former walasa u bɛ sanayɛlɛn sɔrɔ d'abord o encadreur ninnu k'u dɛmɛ u yɛrɛ fana ka se ka former ka niveau sɔrɔ min bɛ u permettre ka denmisɛnninw fana bila niveau la an sigilen don ka niveau minnu makɔnɔ o dɔrɔn tɛ denmisɛnninw fana n'u ye niveau sɔrɔ an ka aladeli fana ye k'u dɛmɛ ka halisa ka bourse d'u ma u k'u yɛrɛ ye yɔrɔ la yɔrɔ min fana halisa moyen min bɔ yenkaw bolo infrastructure domaine na ani connaissance domaine na n'o t'an anw bolo o denmisɛnninw ka se ka y'u yɛrɛ ye o milieu kɔnɔ. Lajɛ in kun cɛra ni jaw tali ye u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛla la maa minnu sigira ka don biro kura kɔnɔna na. An ka Kafunɛ Bacili lamɛn walasa ka diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw dɔn. Somali jamana kono explosion do fodoni kɛra sababu ye ni ka Somali duguba Mogadiscio yuguyugu kosɛbɛ ka bɛn sibiri ma fodoni kɛra sɔrɔsiya dagayɔrɔ base militaire dɔ de la kunnafoni yɛrɛ dira finitigilakaw ka commandant dɔ fɛ ni la kisibaga minnu ni olu ye wuli ka jɔ kɛ walasa ka se ka dɛmɛ ɲɔgɔnya lase buna adamadeniya yɛrɛ ma olu ka sɛgɛsɛgɛli jaabiw y'a ye k'a fɔ maa 8 olu de su yera n'olu bɔnɛna u niw na ka sanga ni explosion in kasara ye maa 14 olu jogina kosɛbɛ explosion min ni a fodoni kɛra dugu jɛkan ye Mogadiscio dugu kɔnɔ Somali jamana kan ka bɛn sibiri don u ti kalo tile 8 ma sɔrɔsiya base militaire dɔ dagayɔrɔ la Faba la n'a kasara bonyana kosɛbɛ maa caman ka ye cogo la hali n'o y'a sɔrɔ sɛgɛsɛgɛli baaraw bi sena ɲanguma ko banbaganciya kɛwale de don ni ka fodonbada ni cogo bolimafɛn dɔ kɔnɔ voiture piégée ka sɔrɔ ka gɛrɛ ni o ye lakanaba ninnu dagayɔrɔ la k'a fodon ɲinini baaraw bi sena walasa ka se ka mɔgɔw wɔgɔbɛ ka bɔ kasara in kɛyɔrɔ la ka ta ni waati na sisan maa minnu kɔni su yera o bɛ tali kɛ su 8 kan ka fara maa 14 kan dɛmɛ donna minnu fana joginen ma. Kunnafoniya dara Nigeria jamana maa ɲɛmaw fɛ k'a fɔ jamana bi sɔn ka segin ka don confinement kura kɔnɔ confinement kura min ni o juru kun bi magaya ka tɛmɛ tɛmɛninw kan jamana kɔnɔdenw ka wajibiya u kan u digilenw ka to u ka sojuw kɔnɔ u sisow kɔnɔ confinement allégé min juru kun tɛna gɛrɛntɛ kosɛbɛ a bɛ tali kɛ dɔgɔkun 4 de kuntagala kan sariya in kuncɛ wagati bi ta bɛn septembre kalo ma kun yɛrɛ ye fɛn min ye diɲɛ banajugu min ni o kun dalen don diɲɛma kan coronavirus bana ni a bɛ ka dadigi kɛ Nigeria jamana na kosɛbɛ ka se ka bana in yɛlɛmali dansira la Nigeria jamana yɛrɛ an bɛ don min na i n'a fɔ komi bi banabaatɔ hakɛya ye maa 45 ye maa 930 olu sata bɔra covid-19 bana in na jamana maa ɲɛmaw kɔni kɛnbɛ ka sariya gɛlɛn minnu ta ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma k'a laɲini u fɛ waliya in ka matarafa a bɛ ɲɛsin jamana fan bɛɛ ma duguba la Lagos banabaatɔ fanba yera yen de Faba yɛrɛ bi danga min kan bi o ye k'a fɔ yanni dɔgɔkun kura cɛ u ka se k'u ka bato kɛyɔrɔw dayɛlɛ basigiyɔrɔ kelen sariya min kun bɛ senna k'a daga jamana kɔnɔdenw ye u datugulenw ka to sow kɔnɔ confinement kabiri marisi kalo tɛmɛnen o de juru kun bala ka magaya dɔɔni hali n'o y'a sɔrɔ confinement ko ma jɔ couvre-feu sariya o kɔni bɛ to senna Nigeria jamana kɔnɔ a ti daga jamana kɔnɔden i ka bɔ dugu bɔlɔnfurancɛw ni ɲɔgɔn cɛ ni su kora ka se nɛgɛ kanɲɛ 22 ma fo ka taa fɔ ko sɔgɔmada nɛgɛ kanɲɛ 6 sera bɛɛ lajɛlen datugulen bɛ to i sisow kɔnɔ
dɔgɔkun in na Nigeria jamana kalandenw ni o ye classe secondaire ye dayɛlɛna olu ye kalanden karamɔgɔw ni kalandenw ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ klasiw kɔnɔ ni ka kalanw kɛ o fanba bi tali kɛ klasiw ka ɲɔgɔn dan bolodalen no klasi minnu kɔnɔ ɲina Nigeria jamana duguba la Lagos yen de coronavirus bana in kolokolo yɔrɔ ye bari sabu ka da kan yen de banabatɔ hakɛya ka ca ni dugu tɔw ta ye kunnafoni yɛrɛ dira ka bɛn juma ma k'a fɔ batokɛyɔrɔw da bena yɛlɛ fɛn min bi tali kɛ misiriw kunkan olu yɛlɛni kunnafoniya dira ka bɛn juma ma karidon o bi bɛn eglizi fana dayɛlɛ don ma baritigiw ni restaurantigiw olu fana ka daw bi yɛlɛn u ye sani u ti kalo ka se a tilancɛ la nga bɛra ta don kɔni ma sigi fɔlɔ pangurun wili don kama Nigeria jamana kɔnɔ baara kɔni bi senna dɔɔni walasa ka se ka juru kun magaya ka sanga ni confinement ko sariya ye nisɔngoya taama sigira senkan Congo RDC jamana kɔnɔ ka bɛn jumadon ma nisɔngoya in yɛrɛ kun ye fɛn min ye k'a laɲini fanga ka se ka Vital Kamerhe labila Congo RDC jamana ɲɛma Felix Tshisekedi masunyara mɔgɔ kɔrɔ in ni a minɛna k'a lasagon kiri ka bolo kan bari sabu ka daa kan a ɲangira de k'a fɔ a nɔyira yurugu ni nafolo ŋanamuni ni dungo juguya la ni Vital Kamerhe yɛrɛ sanga ni wagati a b'a jira k'a fɔ ale dabajɛlen don ko waleya minnu ni olu bi ka ɲɛsin ale ma ko ale ma dungo juguya kɛ a ka procès o kiri wele kun kan ka jaabi ka sigi sen kan ka bɛn u ti kalo tile 21 nata de ma nisɔngoya taamakɛla minnu ni olu bi ka Vital Kamerhe ka bilali laɲini ka bɔ fanga ka bolo kan u y'a jira k'a fɔ ko kiri ma tigɛ a tigɛ cogo la bari sabu ka da kan damakɛɲɛli ma kɛ ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko perevu jɔnjɔn fosi tɛ yen min b'a jira k'a fɔ bolodengɔni ɲɛsinen don Vital Kamerhe ma k'a fɔ a nɔyira yurugu minnu na ko tiɲɛ yɛrɛ la ko a sen b'a la maa caman ka yeta ye k'a fɔ ko dungo juguya ko tɛ nka ko politiki ko kɛlɛ de don kabiri ni avril kalo tɛmɛnen de tɛgɛ kɛra jamana ɲɛma Felix Tshisekedi baarakɛɲɔgɔn kɔrɔ in na ni k'a ɲangi san 20 kaso k'o de bere d'a kun ani a jɛɲɔgɔn min ni sigana tara ka ɲɛsin u ma ɲɔgɔn fɛ k'a fɔ u jɛra jɛjugula ɲɔgɔn fɛ ni o ye Liban jamana kɔnɔden ye Jamal Sami n'u nɔ minɛnen don k'a fɔ dolari wari miliyɔn 50 de ŋanamuna u fɛ Rwanda jamana kɔnɔ sariya kura minnu bi ka ta coronavirus bana kɛlɛli kadara kɔnɔ o bi ka kɛ wajibi kisɛ bilen ye kolo ni fasa jamana kɔnɔdenw ka sɔn ka waleya ɲumanw matarafali labato min bi kɛ sababu ye coronavirus kana walangata ka kɔlɔlɔ bonya ka tɛmɛ nin bɛɛ lajɛlen kan Rwanda jamana kɔnɔ an bɛ waati min na iko sisan a jirala k'a fɔ couvre-feu sariya min ni o sigira sen kan k'a sariya ta ka don bala jamana ɲɛmɔgɔw fɛ ko sariya kan bi ka sɔsɔ maa dɔw de bɛ yen ni nɔ nɛgɛ kanɲɛ 21 kɔfɛ i b'olu de dugu bɔlɔn furancɛw ni ɲɔgɔn cɛ pɛtɛ la wali kelen minnu fana bɛ yen ni olu bi ban n'u ni da datugu ni ma ni maski doni ye ko fɛrɛ na kɛ k'o bɛɛ lajɛlen dansigi ni sariya gɛlɛnw tali ye min bɛ kɛ sababu ye o labato ko ɲuman ka se ka kɛ jagoya ni fin ye kabiri ni coronavirus bana yɛrɛ nun tara farafina jamana kɔnɔ Rwanda jamana kun ye sariyaw ta min bɛ kɛ sababu ye ka se ka bana in kɛlɛ Rwanda de kɛra jamana fɔlɔ ye min y'a ka karangafɛdaw sɔgɔ ani ka confinement sariya jagoya jamana kɔnɔdenw kan ka laɲiniw fɛ u datugulen ka to u sisow kɔnɔ ka labana ka polisilakaw bila wuli ka jɔ la u ka se ka dugu lamini confinement in labatoko ɲuman bɛ se ka don ba la cogo min ni tɛgɛ kɛra sariya kan sɔsɔba ninnu na u bi bila lasagolen wali kelen u bi amandi sara n'o bɛ tali kɛ Rwanda wari 25 sarali kun kan o falelen dolari wari la a bi bɛn dolari wari 26 de ma. O fana de bɛ dan sigi bi bamanankan kunnafoniw na mun sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni tuma in ma kunnafoni di so ɲɛmaaso fɛ an cɛ aw ka lajɛli la aw kan bɛn n'Ala sɔnn'a ma.